danan kulo kan ko Egypte ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ Mali kɔnɔna la duniya selege naani ka tɔnba bɛn jidili kan ni a bɛ wele ko MINUSMA ye a ka toli ɲɔngiri mun bɛna daminɛ uti kalo tile 15 la. Ni laseli kɛra communiqué dɔ la ɲɔngirili jɛnya a ma piripiri latigɛ. MINUSMA ni ale nana Mali kɔnɔna la kabi san 2013 yaasa ka se ka Mali jamana dɛmɛ. Nin ye ONU ka baara gɛlɛnmanba ye ni saridasu 17,609 o de b'a a la. Polisiw ani faso jama ko nin ye ONU ka baara bɛɛ la jugumanba de ye. Ni mɔgɔ 275 o de nin kɛnɛ karaba bɔra ka sababuya kɛ dankarila walew ni juguya walew. Nations Unies ɲɛmɔgɔ dɔ ni ale bɛ Bamako y'a yira k'a fɔ ko Egypte bɛ saridasu 1,075 o de di ka bɔ saridasu 12,260 ani mun bɛ bɛn sinsinli la Mali kɔnɔna la ko olu de jɔyɔrɔ ka bon ni bɛn sinsinli ko in na kosɛbɛ a ka kuma la. Juin kalo tile 29 duniya seleke naani ale ye a ka danaya sarati lakuraya MINUSMA kan san 1 hali n'a sɔrɔ Mali fanga ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ k'u ma sɔn ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw olu ka munumununi ma yɔrɔ dɔw la. Ni laseli min kɛra bi jumadon nin kɛra tile 1 Mali jamana kɛlen ka duniya seleke naani saridasu ni polisiw falen minnu bɛ sen na sisan ni minnu natɔla don o ɲɔngiri jamana ka foroba lakana kosɔn. An ye wele bila Mali ka lasigiden mun bɛ duniya seleke naani ka tɔnba la ONU la New York Isa Kɔnfuru a y'a yira k'a fɔ ko Egypte ka nin waleya mun filɛ nin ko ani waleya min bɛ sen na Mali kɔnɔna la sisan k'u tɛ ɲɔgɔn ye ko Egypte jamana i n'a fɔ jamana minnu bɛ saridasu dira Nations Unies ma ko Egypte ye laɲini kɛ ko bɛn kun kɛra waleya minnu kan i n'a fɔ ka nafa kow la ni lakana sabatili ko la ko o waleya ninnu a ka sigi sen kan yanni uti kalo tile 14 cɛ ko n'o ma kɛ ko a bɛ sɔn ka a ka toli MINUSMA kɔnɔna la k'a ɲɔngiri ko olu waleya ninnu ka se ka sabati. Isa Kɔnfuru ale ka kuma la.